Magazine du Mali filɛbagaw aw ni ɲɔgɔn o bisimila ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Bakurubaw la an b'a ladɔniya k'a fɔ an ka premier ministre min ye Dr Choguel Kokala Mayiga k'o taara visite la Gawukaw fɛ. An b'a ladɔniya tuguni k'a fɔ ko Goodluck Jonathan min ye CEDEAO médiateur ye o kan ka na Bamakɔ février tile 20 san 2023. Ka dansigili ni bakuruba in na an b'a ladɔniya k'a fɔ ko CEDEAO ka session 36 kɔfɛ u ye sommet extraordinaire dɔ organisé min kɛra février tile 18 san 2023 Éthiopikaw fɛ. Comme an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la an ka premier ministre min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye o taara visite la juma février tile 17 san 2023 Gawukaw fɛ. A ka ni visite in na Gawukaw bɔra ka a kunbɛn k'a yira la k'a fɛnɛ ye Gawuka ye. A ka kumaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ Gawukaw fo k'u waleɲuman dɔn u ka ni cɛsiri baaraw la. An ka premier ministre kun kan ka taa visite la Asongoni Burem Serikuw la nka a ka ni visite in ma bɔ k'a sababu kɛ insécurité ko ye. Comme an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la CEDEAO ka session 36 kɔfɛ u ye sommet extraordinaire dɔ organisé min kɛra février tile 18 san 2023 Éthiopikaw fɛ. Ni session in kun bɛ tali kɛ Mali, Burkina ani La Guinée olu ka transition processus kan. Ani tuguni u ye jɛkulu min sigi walasa ka se ka banbagaciwale mɔgɔw kɛlɛ olu projet avancement kan. An b'a ladɔniya tuguni k'a fɔ k'u ye rapport kɛ u ka session 23 kan min kɛra Bruxelles kaw fɛ février tile 6 ni tile 7 san 2023 dialogue politique kan. Ka dansigilikɛ bi kunnafoni na an b'a ladɔniya k'a fɔ ko Goodluck Jonathan min ye CEDEAO médiateur o kɔnɔlen don Bamakɔ février tile 20 san 2023. A ka ni visite in bɛna bɛn tile 3 baarale ma min kɔnɔna la ani jamana ɲɛma ani minnu sigilen don ka cɛmancɛ fanga kɔlɔsi ani Nations Unies représentants bɛna kuma réforme politique ani électorale la. Ni le kun bɛ dansigilikɛ bi kunnafoni kan aw k'an bɛn Magazine du Mali sanfɛ.